Sénégali fabala ina fo Mali jamana tɔw ni don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye janvier kalo tile 14 ni don latɛmɛ fanga ɲɛmaw y'a sugandi Mali yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli la kokura o hokumu kɔnɔ Mali lasigidenso la Dakar Mali drapeau kɔrɔ tara n'a bɛ wele levée de couleur o la Mohamed El Mokhtar Mali lasigiden Dakar k'a ka kan malidenw bɛɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka ni yɛrɛmahɔrɔnya in waleya. Il faudrait que an ka jamanaw y'u ka yɛrɛmahɔrɔnya ta kabini san 60 waatiw la fo kana se bi ma nka hali bi tɔw de bɛ k'a fɔ an ye an kan ka min kɛ wa waati sera an ma an kan yɛrɛ ka kow ta an tɛgɛ la an kan janto an yɛrɛ la i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na nka bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an ko yɛrɛmahɔrɔnya bɛɛ niyɔrɔ de b'a la jamanaden bɛɛ. C'est chacun en détient un morceau, chaque citoyen. Hami kelen bɛ maliden minnu bɛ maraw kɔnɔ Sénégali n'o y'u ka carte d'identité sɔrɔli ko gɛlɛya ye fo dɔw y'a jira ko cakɛdaw dɔw ka bila maraw dɔw kɔnɔ n'a bɛ wele consul honoraire walasa u ka carte d'identité sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya k'a sɔrɔ u mana Dakar wala janvier kalo tile 14 ɲɛnajɛ kɔnɔ Dirisa Male Mali lasigiden ladilikɛla don k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan o kama. Consul honoraire ko ninnu bon a kuma bɛ sen na bon a baaraw bɛ ka kɛ mais pour le moment an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi a ko kɔni ma sigi sen kan kosɛbɛ fɔlɔ voilà mais fɛn min ye mission ninnu kɔni olu bɛ se ka kɛ mission ninnu de la ka kɛ yɛrɛ a de la ka kɛ ka tɛmɛ wa a bɛna kɛ fana donc o mission ninnu de sen fɛ nin baara ninnu bɛ kɛ donc a bɛ kɛ sababu ye ka se ka u ka papier kow nɔgɔya ka papier d'u ma k'u to sigiyɔrɔw la ka sɔrɔ u ma wuli ka se Dakar yan. Ni yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli kokura ɲɛnajɛ hokumu kɔnɔ Ibrahima Mayiga Mali kalandenbaw ka jɛkulu ka kokanko ɲɛnabɔla Sénégali ye dolatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw waleɲuman don u ka cɛsiri la Mali lakanako la. An mɔgɔ minnu kɔni sigilen bɛ an y'a ye depuis u kɔni nana fanga la on a vu que u ye baara caman kɛ u ye jamana lakana kosɛbɛ o tɔ ma se ka min kɛ san tɔ la u y'a kɛ san dama damani kɔnɔ donc an bɛ Ala deli halisa Ala ka caman fara a la. N ye se kɛ min kɛ ne ye ils peuvent continuer le pouvoir pour le moment. Pour le moment, on a une élection. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.